ya rabbil alamin e tanyare mba foni soma mna kadi mba foni clé na kadi mba foni bara na kadi fa mba foni wati abo ini wati ne kadiye wole kadiye wole be muna wole kadiye parce que obe bema abe bema so do be wura fela na sisa do be shufela meni ko ini wati be bi yere soro kono meni wani sogoma ita so do be shufela na o tu yere o kono ini wati be bi yere o kono ayu ejenyare ko fama bindo ko fangate fama abindo ko fangate ay fangate ne ala ga hine ibe kala be mina domina e fanga kute o fanga kute be umotu dogo de Allah ka ministre woron fe joinira be mati dogo parce que fanga kute o nam kasoro mbar wakati temana nu wete mesira wetege me ay bindo ay ambe be temana ko fe seguka ko fanga sinzimbere jamfale fanga sinzimbere jamfale côté seguka lu côté wasa iga fanga kanye akanye ibulu fika jamfa de ke kon fi ay ibe jamfa de ke wasa iga fanga iga se ga sinzi kanye nam de ko fama e jenyo mo nyuma e medana mate de ko fama ko jenyo mo nyuma do medana mate dana mo ko tere emuna awo ili fama be jela bi mais ni fama ka intérêt de lona ela abibla Allah akbar na ko no kon gay o kaynga teme ede fe ko akaynge bla ay ya ti yede Allah akbar abaka intérêt de nyini chokroba fo do kono ma ko mo mbit fama segre ko beti delikela yede ko fama mo go do la fama mo go be do ka kil nana ka se ka baraka noy ko fem ko ma fama segre ko beti delikela ya beti delikela do wi fama ka conseiller wi to lu be la delika undama non ay mba ko jenu muy ko mo fana be kuma fama tulo la jamala ko fana ma ganzane de ay amuna jamala ñu karaga ti daro fama tulo la ka kuma fe o te mo ganzane ne wa ka dala ma krenkreni wa ka dala ma Allahu akbar ayo bismillah nam amit le jole la bi u donji alamza clé joli février kalo clé sawa samba flale mo wan fla tubarikallah aywa on ko ni adam ne abanto antodo anya adam ne ma bina bando mina shuna ba shi to da fo to mina ay mo le bi ay jibo chokola o oche ota kala sala jibo chokola siran sa bali ko siran sa bali de ko ma farati sa ni sa donte oche voilà ba mo côté ko siran sa bali ma farati sa ni sa donte faut qu'il soit Umar président Guinée Bissau utara ko rosu ale be mo sare male masa aga wakati masi mo musa ro lusa do sera ale sababula ale make sababu utara le ni mo so mo fafu cherera gere usoro odewa ayo o te nyo ko yo bala bismillah amada menini le sore o faso ka fasiri ale musababi e sora ale kuma na feminga o de yi nyangili mintale no ka nyashi malima mo ni sedeo koni fami wakati mna iko sisa ko nyangili ko folon koni ko ave ka santi musaka kota fanfela konna malila ka sabuga ko beseo kon kembe ka wari koni tike wari mini akan ko di trésor public kon ma wasaka sega mo ka musaka koni sara ko ami wakati mna iko sisa ko koni ngele aleno mali aleni beso mo ko oni nyokonche ka sabuga nyangili mintale no ka nyashi malima sedeo ni mo mo ko olufe ba be kan lo gonom ne ko kafinya tigana musaka kuta fambe ka gela le na wakati mna yusi sane doni mumbi ko ito koroji akoro do yo ayo esor ni ale kala sili alibi yani esor beto no fe Bart ouvri ni ale union européenne ga la sigide krenkrené malila ale kon ni shogele noin li nyoko kon se va ira ka foko olubeto malion kon krefe wasaka se ka fere kunta kala jankon soro gela min kon ibe malika sisan ko ga se ka fere kunta kala jankon soro am se ka bo o kon nana choko mina ni Bart ouvri ale ka la selie ka bo esor kon nana ali bi am to esor kon nana yira ka fo politique ton chama fo kata se association chama koni mo lu fena koni akina o ka kilon ku tegadi no ma kaira ka fo ko gelami kon be Mali aleni France sisa ko olu kon be chama chafanga nyamo koni ku be ko koroma do ko uye baramun kon damne ko ubanyunu fe ku chesri wasa alabango ma useka o ke choko mina
alibi am to esor kon nana 600 farkolo ñanaje ta fanfelana kan 2021 Cameroun ka olu fe no kunu Senegal ale sebaya konin soro kata final konna nga yera ka foko bi Cameroun Egypte olu fana venu ko da nyongola Cameroun ka olu fe no kan 2021 o konna. L'indicateur de renouveau ale musebe bisomodano. Indicateur de renouveau ale kumana amta yamfuila ka olu fe no sisa yera ka foko dugu fula koni olu blala nyona eno mi rekera sababu ye ka ma kelen koni bone anina ma do koni fana olu jokina ni wale ko folo kon kera yamfuila ka olu fe no indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani indicateur du renouveau beto nyon fe sisa amta burem kaw olu fe no ayera ka fo bamanji wale ka bo kon kuye réseau téléphonique munu me no kon kuye olu chenga anga finti la kaw ni oye famawe ola ira ka fo kube wuli ka jo bella jele na whatsapp ni yoro ko folo no burem kaw yo saka téléphone kon ni ci aleni ka appelu kon ni reçoit no wa ukumu kon nana jogo mina indicateur du renouveau ni aleka la selie alibi ani indicateur du renouveau beto no fe yera ka fo ami wakati mina iko sisa ko mobile shuen koni ko o kon ku nyonya leno bamako konnana ko nga findi la ka wuli ka jo kon sira ke sababu ye kulumi kon ko be ni wale ko folo kon ge kasega dankari ke dowla indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani abeto nyogon fe sisa amta yirima jo plateau ka fe no yera ka fo ko rougeole aleka do koni yera irima jo plateau ka olu fe no indicateur du renouveau ni aleka la seli indicateur de nouveau d'abri les échos wele angoloje les échos ale mana faminga o de ye Amidou be Toureni ale kiri tigilamo ale koni ya yira ka foko ninjuga wale min kon be ka chaya anga jamana konna na chugumina ko wasa ferepse ka soro ala chugumina ko fo shishunga kalango okado bala ka sabuga ko ni kalama do bala ko odobe na demsonu koni bla ninjuga wale koni kelila ko nga koni kalango to taraka do bala ko psika ke sababu e ka chamamba koni bo ninjuga wale min be ka ke ame wakati mina ecosystem ko ale ni kuna full nyuma fene kadi fuma jenatige tabulo fanfela na kono kon kera ko ninjuga wale mi ka ke enfin sisa ko chamamba se ka bo ala les échos aleka la selido albiani les échos beto nyon fe sisa amta bajangara ka olu fe no bajangara ale yera maraka foko ni nyama ni oye useni sayi ale la selige ka ira ka foko ame wakati mina iko sisa ko lakana koni ko abekana bayangara mara koni konnana ko sisan koni ko seka foko alhamdulillah ko lakana koni abekana les échos aleka la selido l'indépendant ga la selie jumaye indépendant ale kumana faminka o de yi Francis la sigide mi kubani oye Joël Meyer ko ale koni gweni ko hololo koni beka ye alaka sabuke ko mimetalike Francis ale jamana nyama koni kembe ka fenlo makando koni ta ko ke aka campagne ke kan ko abina malien ba keme ani kononton ani saba ko olu koni gwen ka bo France ka olu fe no malien mi kon be ni semaine jelente olu bolo ko France nyamo koni ngala selido semfe ko aira ka foko amna ni moko ko folo koni gwen indépendant aira ka foko yala ko Joël Meyer ka gwen fene ko eske ko nite o hololo do damine to e kanyeshi malima wa indépendant ni aleka la seli ali bi ani indépendant beto nyogon fe musaka ko ta fanfela na ambarko mi ni o tale no kanyeshi malima sideo ni umo fe yera ka fo ko ni anga sugo kon na ko fendo ko ni be ka dese puis do be ka fara dumuni ndo fene songoka indépendant aleka la selido ali bi ani indépendant beto nyogon fe kaira ka foko mimetalike baman e bingani wale ke bawdo ko ni talu nyeshi butiki do kon ma bamaku yanno asi 2000 yere kon nana kon kera sababu ye ka wari chama ko ni bo butiki tiki kun kuna fula ira ka foko butiki tiki ko fole era ko ni ku Mauritania ne do ni wale ko fole akera asi 2000 kon nana bamaku yanno indépendant aleka la selido indépendant black refe angale challenger segere ka kono laje challenger ale fumana faminga o de ye politique ton nyama chama fukata se société civile nyama chama fenema
ko olu kɔni kɛmɛ ka wakilinaw kɔni kɛ kelen an bɛ wagati min na i ko sisan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin camancɛ fanga mɔgɔw ma wasa u ye baara min kɔni daminɛ ko u b'u u dɛmɛ o la hali ni k'u b'a ɲini u fɛ baara kofɔlen kɔni u ka se ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don maliyɛn fanba bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na challenger ni ye ale ka laseli ye. An b'a kuncɛ ni kabako Fadu Ɲɛbɔrɔma n'a ka kobaw. An b'a kuncɛ ni kabako ye. Kabako an bɛ taa katikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ni yaalakaw olu fɛ yen i n'a fɔ ladala sarakabɔ la cogo min na Burama Tarawele ni bɛɛ b'a dɔn ko Simi ale kɔni ye gɔnbɛlɛ dɔ kɔni kantigɛ gɔnbɛlɛ kofɔlen yɛrɛ si bɛ ti jɔ san 2 la wasa a bɛ se k'a ka san sarakabɔ olu walew kɔni kɛ ni gɔnbɛlɛ kofɔlen jili ye cogo min na ni wale kofɔlen kɛra katikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ni yaalakaw olu fɛ yen kabako ale ka laseli don hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Sotiba village la Mali ni Guinée équatoriale la olu ka dolantan kɔni senfɛ min ni a bɛ fɔ a ma ko Najara ale y'i to balontan filaw kɔni na Mali joueur kɔni kɛlen ka bi dɔ kɔni jɛ ale bɔra ka bin o kɛra ale kɔni sata ye. Ayi ma faamu. Mali ni Guinée équatoriale ka balontan senfɛ an ka joueur ye bi dɔ de jɛ bi jɛlen a bɔra ka bin donc o kɛra ale talen. Awɔ a kɛra Sotiba village la. Ano ale ye supporter ye. Allahu akbar. Tiɲɛ yɛrɛ la ani taara o cogo la. Non ale ye supporter ye. Ani ye jɔnko su ye. Jɔnko su de sisan. Jɔn ka su wa. Joueur ka su kɛ. Allahu akbar. Hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan a yera k'a fɔ ko muso zon olu de bɔlen don an bɛ wagati min na i ko sisan o ka jugu ni cɛ o ka jugu ni cɛ muso zon parce que a ka bon hakili ma ko a bɛ se ka wale dɔw kɛ o de hukumu kɔnɔna la 4e arrondissement mɔgɔw ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye ka se ka tɛgɛ kɛ ni muso zon kɔfɔlen ninnu kɔni na minnu kɔni k'u bɛ ka ni juguwale kɔni ni sonyɛni kɔni ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Kabako ale ka laseli don hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa ko kunnakaw olu fɛ yen nɔ Kumantu mara kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko lycéen dɔ ni a si bɛ san 22 la ale kɔni bɔtɔ école la ko Mercedes 190 dɔ kɔni ye sira bila ka taa ni écoleden kɔfɔlen kɔni ta ni ka abonné ani na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. Kabako ni ale ka laseli ye an bɛ saloni ka jaabi kabako balontan man ɲi dɛ ka balontan filɛ bi ka jɛ dɔrɔn kɛ biri. La hawla wala quwwata illa billah. Wari man ti Mali balon yo. Ne yɛrɛ tɛ Mali balontan filɛ o. Ne ti Mali bi janta yɛrɛ ya a kɔlɔ filɛ ne. Ni ya yɛrɛ hali ya kuma dɔ la n'a daminɛna ne bɛ bɔ. Ayiwa yana ka se ni ma an b'an yɛrɛ minɛ ta filɛli kɛ ni mɔgɔ kule d'après i bɛ ka yɛrɛ ka ɲin'a la a ko ni Mali bi jɔ ale t'a yɛrɛ bɛ a ko bɛ télé falen ka tigi tɛrɛ ko ni mɔgɔ ko ho a b'a k'a la a b'a dɔn bi dɔn o ye i bɛ ka yɛrɛ photo o yɛrɛ ka ɲin'a la ale yɛrɛ parce que i bɛ Mali ka bi dɔn ho i bɛ ka yɛrɛ fɔ a président yɛrɛ b'a fɛ k'e fɔ ko bon i bɛ ka kelen tɛ ne fɛnɛ b'o cogo la o y'a jo ye voilà. Bon ne yɛrɛ ti dɔ dɛ ne b'u ɲininka ko jɔn de bi don ko Mali de y'a don ko jɔn de y'a don k'a banna ale ti don tare kɔrɔ ne y'a banna dɛ n bɛ taa résumé filɛ ni balontan banna n bɛ taa résumé filɛ parce que ni ko i b'i sigi ka match lajɛ i n'a fɔ fɛnkɛw b'a kɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ni ma se i dusu la a ma nɔgɔn non ni dusu ma ɲi se ka kɛ dɛ mo tuma dɔ la Bakari ni ma ninnu ne walayi ne y'o jɔ bɔ o dusu ka ɲi aw dusu ka ɲi dɛ u b'a hakili jigin ala ka hinɛ Karim la Karim tun bɛ fɛn na Karim Dunbiya ale tun bɛ ORTM la ale bɛ sportif ale match n'a gɛlɛyara waati min na ni Mali bolo ayiwa ko a y'a dɛmɛ dɔ ye a b'a fɛ ka gɛlɛya ko dɔ jumɛn a fɔ ko jouer ala ka hinɛ Karim la Mali ballon man ɲi dɛ ballon ye sitanɛ ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ ballon man ɲi dɛ ballon man ɲi bon sisan an bɛ le 3 février la 3 février 94 ala ka hinɛ bɛ k'a la n t'a tɔgɔ la sisan i bɛ k'a yɛrɛ a ka faamaya sira ka taa Kuluba a daminɛ n'o don de 3 février 1994 k'a sɔrɔ Alpha Omar Konare de bɛ président ya la k'a sɔrɔ an ye 26 mars kɛ Alpha ye fanga ta Alpha ye premier ministre fɔlɔ sigi o ye Yunus Touré ye k'a sɔrɔ écoleden tun tɛ sɔrɔ foyi ɲɛ a y'a sɔrɔ parti politique ma sɔrɔ ko bɛɛ ko an ye Musa Bin bɛɛ ko an ye cɛ maa si tɛ sɔrɔ maa ye o waati na an bɛɛ ye wara u y'a gan Alpha da la premier ministre Yunus ko a caman se ni ma ne kɔni ma naani ale y'a bila ko Alpha i ka fanga mun kalifa n y'a yɛrɛ la ne tɛ ko gɛlɛn fɛ Yunus y'a to yen u y'a di Ablaye Sékou Sow ma Ablaye Sékou Sow nana ale y'a ka 36 mètres bila sira fɛ comme na Mali bila écoleden y'a wuli quoi Alpha
ko ja Yunusu Joba ale fana abla ko wallahi ya fara shi biro mina di trofe ika fanga fle sigima premier ministre flato ikabla 92 93 8 mois Yunus Tara 93 94 sangele abla se ko nyabla ako abicho kumina mafamu akay alfa miri azro ibeka tuye alaka chef de campagne après ibeka tuye ministre des affaires étrangères aya ibeka wele ko bon 6 ans comme ni fla de sera ambi limbi lambala que premier ministre ka ko glamba fradima ibeka comme ministre donc ibeka yata 94 fois 2000 sans woro aya go sans woro do ya blakalo shegi ni kele ngona ayel faka fanga sibi aya barake ko dem ya yumne ko do kasolo après ayu wele o kuma de ba mo de ba ko na ka de o kata kalange na mo kata kal na mata kalange ambe ko datu go ande am taw black ko fe nu na no ba mara comment ya fa mara to mina ko de o le mede wo kele me ani ngene o mede politicien nu na yumne ko do kasala kun jamana amba fe ka tlede ka fo bi sando angulo anti jeno de ni mo ya kambalo ya ko ba ka yumne ko do kasala katemena ka ayu be do kasala après u bebla depuis voilà oublale ou ya famia sa ko ni te kulengala ma munke muye mogola sa mun se ke bi ale na se ko ke bi chokoroba do tumbeya ale na ga mogobe abi nyarala andi to ko fo me mogoba dongo sungalo dola faso ko kalo yera mogo ka seli quoi ulu ko lutu so ko kalo ye kalo dafa olu ma so nga seli ay ko lutu seli ko lutu seli o dugu seje mo fo voye o dugu seje ko to misir la es police to ko yugen samara be ali bini taranyar la samara do be kare la libi ibeka o fana kala nga do ayde ni fana be gal donc ay alfa ka barasis wono fana ko sel flatege non ko fe ka tiga ni fana mo fo voilà depuis le match matila ga mais si ça a se ko ke te ko yele mana mo gonye do na fangana parce que ye fangana gashi parce que o watini aya yele ka fanga ni fanga mu fo ka mais si ça we fangana gashi la mat sera fanganya duguni donc o de usoro donc kato la ale na fayra mabala ale ni parti politique comme kato la élection sunna na mo sira na ale donc uluma be ala sama jara ko alfa maseola ne fana bita mba to ibolo mbora non seulement mbora ya to ibolo mbe bo ko kulere ko jere mandi yetu ay parti yere voilà comme nere bita nere ka tu sita nere donando ngara moya mse kan yata donc atara yel pem kare o de ko shogola ale talengo o donc alfa ya mu jonde wele canada mazza ibadon jonde na ayadi mande silbe alfa ka fanga bina ban wati minna ale fana natara kalbiti comme menge président ka to premier ministre ala akla kanoko comme ngambo ka fa ni kambo mo bibo premier ministre ala bita yala ka ke ay chokoroba wele kana moribo keita ay adam donc oye organisé mande tara mande ma gagné donc ay ko poste perdu fotewa maintenant au talenko o yel atete nana ale ka premier ministre folo Ahmed Mohamed Agamani ay sanfla ke ale fana abla ay to atete Ousmane Youssoufi Mega Pinochet wele kana ale sansaba ke 2004 2007 ay obla après ay Modibo Sidibé wele Modibo Sidibé sansaba ke 2007 2011 ale fana obla après muso folo Madame Kairama mumma ke ale ko machima ke muso premier ministre Madame Sidibé Madame Kairama ale to bala aya nana ka atokoma ka fanga tien Amadou ya Amadou bi Amadou bi donc mun nekala jangunde nana jangunde ke premier ministre folo Cheikh Abdoulaye Modibo Souad Diarra Cheikh Modibo Diarra ale fa ayna bala ale ne ayama bala wale fa nage mu ya go soufe uyana fajiri de ko akala telefle ya bo fajiri jagoya ale tale we jango sigo ya afori we election ke e be kan nana wala alfa ka tono ayo tono du mo soro o watini bon kon wati sera don were mba to ni don were ne re ba to furi ne ala sona mba fo ignare amba kambe